sanga mugan duru fo be nege kanya wolon place en fait Amadou di don kibaru dayale wakati sera le wakati sera ka don a fo ada kun datugula turundule do kaba to e ka da chigen wasa ka do barama kono fe munye biso ma dayna wati mina sanga mugan woro o be nege yan wolon place en fait minye kambila yeleke bugu nyonso mugu wolodo ka susa fo ka jigi minye fonsora ka do minye kalfa bugu komini kono kata jedu turudo chiba ani daba ka munumunu kata jiwo yo kolokani marala ka munumunu tukuni kana boso fala negela ka fe ninga do bawle kungo da kono kata karankati ka susafo kita kudu ani budo fo ninga senko kura kana dio ani jago ka kla ka nu fori fo kana kamila ka yira maraka fo konna la nu bela jele marabulu ye munun klale do kati ani kolokani nyanche munu me bele du ka susafo kita marala ay au dansi bi sogomada ina donki baru konna la bakuruba obina talike anga jamana konna lakana ko be choya jumena ni unjwa ku inkono junitigla ka wuli ka jo jumeke mali marabolo munu be ni dibi tube o lakana ko ka ni duguden ku kamana go ame wuli ka jo munu sorola anfe ane dugu munu ya hakli falege no lubi tabarakala fo ame wati mena ko sisa ame na nendo ala ka larawe anye kise kan ka boye no kata menye je Nazaratlo bleu ka do sigibe nyinga gweya mali jamana ono ni nyache o kama Nazaratlo ble je kulu ka ministry munye sinindo ka jamana ni jamana ko kana ko nyoma olubina jereke jasra ufe bi mununa mali ni uchebi na ke chugodi demen na saratega ni lakana ko la ani kata se jakungo konna jamana munumbe lakana ko bina ke chugodi ni tuba butlo ble lakana ufe amena puma ka biso ko madai na sisa dani no ka bo okonna la minye radio ade chwala do nyana mayana mali fanta nani bela jerele fe radio munumbe ni anolu ye bara nyonye ameta si black rengere ni ke kanyeshi oluma bi so ko madai na donki baro ale kene konna la olubina mana ka frani bela jerele ka minye glagne ko ka duani ka se mali duanu matle fly na yu tege bla nyu antege ka haklina kura do ta na mo ka fo farafi jamana to kel do kel do sedia kono ka o ka da shwa onye karawo ma mali mlaw mi do chigodi sira tama be ani lagneche o nyanye mun kero la jabu bora ka ba sabula mi metalike camion ba keme saba ana kun ka fen olu tun balledo olu chama sira ka ladriaw soro ka se ka do mali kono lahikala ani lagne refana kono minen na sira la o kran soja ku ye amena puma fana kan sogoma daina ka bara nunu bela jerele datugu ninga aboro dasara ni chafu boro juye obina kunche ni femi o ye groupe renouveau nyemanya so ana chakela bela jeleye nyo soro kene bakele nga kunungo kene min kanana puma so ani 7 fura min ba kono katase kado television so abara biseka halibi yakuba yaka nikrafie ala ani barakela bela jele ka donga fo mate suriye be na kunye fenkilinye ikado groupe renouveau biseka wuli ka jo kulu legelege safe chogomina flebaw ni lamebaw ka kanu kama haklina chama mbora kono o jawbina yira awla bi sogma daina wati mina mi metalike saga ye mugani kononton sur radio Chiba radio Faso Nyeta radio La Voix de Bosofala radio Beleka radio Bamaka ikado fokana se radio Renouveau FM manunu bela jele radio ye Amadou Elka bara konna la asaraka barake ni mamunu nye kuma radio chwala do nyana mayali hukumu kono ame tashi black ka nyesi maoma be tuni tafo micro kofe fokata se camera manuma ka bela jele ki danse biso komanda na do eto abugo go chaque jour et une chance ayaw bismillah Mali konna la ya no femi kun kele do ka mali de kamana gwan ko sebe kabika damine ikado nga fo Amadou Toumani Touré ale ka faka bina kunche wati munu na foka na se ibe ka ere ka sa hake min temena no sa ngolo flani burburuye ka awla donia ka fo olu konna la lakana ko ale kara jorna ko e mali kono ka ke maw nyene na kongo ko ka nyene minako ka to ere ke sa enni ere de bise ka lakana chogodi sabula mali koni kera jamana ye bateme jamana siraye ka sabu ke bamanji kulu munumbe ni olube mali dafe jamana chango Sahara ni chenje jakungo nunu jamana ukonna la ka damine Libyan fa fe kana Algerie ka bo Mauritanie ka do mali kono krenganyana mali ni o jamana bolo fara munume danje boke anga jamana koronya va fe jugu sugu do ko ni bela jeli nana anga jamana kono ka ke manivi sugu do nana mate mamunu yere sugu do ko lu na kun ye dineke do ko lu ba fe
olu ta jamana ka diw ma dɔw yɛrɛ fana ko ko olu b'a fɛ min ye sira ka bila olu ye olu ka ɲɛnamini fɛnw tɛmɛ sira n'o tani ka segin ni marifaw karatu sira o bɛɛ lajɛlen ka yiriwa dɔw yɛrɛ fana ko ko kɔrɔnyanfa yɔrɔ caman bɛ o mara taacogo t'olu ŋunanfa o kuma sigi ka kɛ waasa mara ɲɛntaaɲɛ baaraw bɛ se ka sabati olu ka yɔrɔ la ninnu damada nana don ɲɔgɔn na ka fara so misɛnnin minnu bɛ ni olu fana baarandanya fɛ olu ta ye taa ɲini ye ɛlɛni u bɛ se ka dɔ sɔrɔ ka bila u jufa kɔnɔ cogo min na nin bɛɛ de nana don ɲɔgɔn na k'o kɛ dɛngɛrɛnɛ min cokora Mali dara fɔ k'a kɛ an m'an kɔfilɛ an m'an ɲɛfilɛ k'an kɛrɛfilɛ an t'a dɔn gwɛlɛya in yɛrɛ ye fɛn kelen min ye yanni a ka ɲini k'a dɔn fɔlɔ Mali gwɛlɛya ye mun kelen ye jɔnni kelen b'a fɛ ka mun kɛ yala i k'a dɔn a wa dɔrɔgu feerelaw de bɛ fɛ ka jamana ɲaami wa walima minnu bɛ fɛ jamana ka tila olu ta mara ka di u ma olu de b'a fɛ k'a ɲaami wa k'a b'o la fana fɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen n'olu ye diɲɛ sebatigi jamanaw ye ni olu fana ka subahana mansiw ni kabila lawale jate dɔw y'a yira k'a fɔ anw ka jamana kɔni ye ala yɛrɛ ka latigɛ jamana ye nafasɔrɔ sira caman bɛ jamana min kɔnɔ olu fana tun b'a fɛ u bolo ka biri jamana kunna ni bɛɛ lajɛlen ɲaamina jate la ka se ka na lakanabaliya bi an ka jamana kan minnu na bɛɛ ɲinɛna fɛn bɛɛ kɔ k'u ɲɛsin lakanabaliya ma mun kɔlɔlɔw kɛra sababu ye ka se ka Amadu Tumani Ture gɛn ka bɔ fanga na ka tila ka IBK yɛrɛ ka fanga o kɛmɛ sarada la a murumuru caman bɛɛ lajɛlen ɲɛsin lakanako ma fɔ ka ɲinɛ kɛ jamana yɛrɛ jɔse tɔ dɔw kɔ ni dɔw yɛrɛ fana nan'u bolo bila a yɛrɛ nafolomugu daani tɔ min bɛ k'a bɛɛ lajɛlen tan ni k'a yɛrɛ kɛ ni u yɛrɛ ye o minnu dusuma kasaya fana nana o IBK kelen gɛn ni ka bɔ fanga na hali bi o lakanako ni jamana maracogo la faranjɔrɔ fanga na danaya dara bandaw kan o min yɛrɛ welela ka bɔ a ka foro kɔnɔ o fana y'i jigi bi Mokutari Wani kan k'a kɛ ni hali bi ɲɛma sɔrɔ ko la Bizibaza nana paraw bilara olu fana senkɔrɔ joona fɔ k'a kɛ bi fanga yɛrɛ nana kalifa Asimi Goyita la ale fana kɛlen don ka danaya da Choguel Mayiga ani maa caman wɛrɛ kan minnu b'a la ka donatɛmɛ fanga ale baaraw la tɛmɛ an ka jamana kɔnɔ bi fɛn min yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ye gwɛlɛya nin bɛɛ kɔnɔ o tun ye lakanako ye ka maliden gɛn ka bɔ a dayɔrɔ la ka maliden yɛrɛ kɛ i ko kungo kɔnɔ sogo i k'a dɔn i bɛ sigiyɔrɔnin min na maa marifatigi kɔni min na i se n'i damayira kɛ ka maaw fa ka ta don i k'a dɔn dugu la ka ta don muso kɔnɔmaw la ka olu kantigɛ ka dɔw kɔnɔ fara ka ta don baganw nima la ka taa don jigiɲɔgɔnw na min yɛrɛ kɔni lakanako ye bɛɛ guwan i kamana ka dugu caman bɛ taa kɛra k'o to juguw bolo an bɛ waati min na i ko sisan jatew y'a yira k'a fɔ donatɛmɛ fanga bɛ waati min na ko lakana bɛ ɲini ka sen sɔrɔ o dugu caman na dugu minnu bɛ yen ni a maaw kɔni da tun ye sunɔgɔtiw ye fɔ k'u gɛn ka bɔ u dabolo kan ka na bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛ i k'a dɔn réfugié ye n'o ye ka bɔ i Jabala la ka na Jabala wɛrɛ la Bamako yɔrɔ caman minnu bɛ maɲumankow kɔni na dafɛ dugu ni dugu wɛrɛw la o nasiratigɛ la bi jate minnu bɛ yen an bɛ yɔrɔnin min na sisan o ye k'a fɔ lakanako kɔni o b'a la ka sen sɔrɔ o sanayɛlɛ kɛlen don tabarikɛla ye min jateminɛ kɛlen don maliden bɛɛ lajɛlen fɛ togoda ninnu fara i k'a dɔn hali duguba kɔnɔna kan sabula finitigilakaw ye kɛlɛ fɛɛrɛ kura o minnu sigi sen kan n'o kɛlen don sababu ye k'an ka cɛdenw kɔni bila ka marifa lakikaw ni kɛlɛminɛ wɛrɛw ani u ka cogoyaw yɛlɛmaba dɔw la k'u bila k'u ka don ka n'u daga u ka dagaw kɔnɔ nka u yɛrɛ de ka yaala ka don kungo kɔnɔ k'a dɔn juguw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ta bɛ se ka don u la u wo kɔnɔ cogo min na o baara kɔni bɛ ka senba sɔrɔ an bɛ waati min na i ko sisan mun yɛrɛ ka o kɛlen don jigisigi ko ye donatɛmɛ fanga kɔni taabolo nasira tɛgɛw la maa caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ka fara o kan ni ɲɛsira ka sɔrɔ o la jamana ka jɔsen bolofara tɔ minnu bɛ n'o ye jɛɲɔgɔnya ye ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kalanko kɛnɛyako a n'a tɔ bɛɛ lajɛlen olu baaraw fana ka se ka sen sɔrɔ nka nin bɛɛ lajɛlen bɛna se ka kɛ waati min bɛ furanjɔrɔ faga maaw bolo o de kɛlen don gɛlɛyaba ye min nana samasamali min yɛrɛ kɛlen don ka ɲakili sigi Mali yɛrɛ kanna na bi o min yɛrɛ b'an ladon i k'a dɔn diɲɛ seleke 4 kɛlen don ka jɛ dɛngɛrɛnɛ min ɲɛsin anw ka jamana ma ni o dɔ ye k'a daminɛ CEDEAO la an ka keleyatɔ min ni Mali ye a maa dɔ ye olu kɔni kɛlen don bi ka karanga da suwa an ka jamana ni u ka jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'an ka nafolo bɔda sira caman bɛ olu datugu bɛɛ an ka jamana ye min gɛlɛya kɔni bɛ jamana kan an bɛ waati min na i ko sisan nka o bɛ n'a ta jamana faamaw bɛ wuli ka jɔ ani jigisigikaw ni jigisigi kɛwalew ɲɛɲinini na baaraw bɛ se ka tɛmɛ yala cogoya min na o kama diɲɛ lakana bolofara minnu b'an ka jamana kɔnɔ o ta gɛlɛya bɛ yen
ya dɔ nazara minnu nana olu bɛ kɛ cogo di olu tun bɛ k'a kɛ cogo min yala o ye kɛcogo ɲuman ye wa finitigi ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ minnu tun b'a la k'an dɛmɛ u ni ce u ni baraji nka u ka dɛmɛ taa cogo min bɛ yen n'o tɛ Mali ŋunanfa yɛlɛma ka don o la o fana kɛlen don a ta gɛlɛyaba ye an ka jamana yɛrɛ kan an bɛ donni min na i ko bi o kama sama-samali i k'a dɔn kirikara waati cɛ ale dugu jɛlen don minnu yɛrɛ la tubabuw bɛ taa wa u tɛ taa o kuma bɛ sen na o kama min ye nazara tulobilenw ka keleyatɔ ka minisiri minnu ɲɛsinnen don kɔkanna jamanaw ko ɲɛw ma olu bɛna jɛrɛ sigi bi sɔgɔmada in na jɛrɛ mun bɛna kɛ jasira kan k'a dɔn sama-samali fanga bonyana Mali finitigila ka kuraw ni jamana marabaaw kɛlen don ka daani kɔgɔri min jira yala tubabu ninnu bɛna hakilina jumɛn ta o kow kan o jɛrɛ de bɛna dayɛlɛ bi sɔgɔmada in na tubabu bilen ninnu ka dɛmɛsira minnu bɛ Mali kɔnɔ u bɛna a kow kɛ cogo di teriya sira ninnu bɛna kɛ cogo di walima sira baw de bɛna fara an ni ɲɔgɔn cɛ nin bɛɛ ye ɲininkali ye minnu jaabi bɛna sɔrɔ nin kalo in tile 15 n'o bɛ bɛn araba nata ma ha ka ja sini kɛnɛ an kɔrɔ sabula Emmanuel Macron min ye faransɛkaw ka masakɛ ni ale ye nansaratulo bilenw ka keleyatɔ ninnu juru minɛbaga ye bi olu kɔni ko k'u b'u ka hakilina labanw fɔ u ka finitigilakaw ka kisaw bɛna kɛ cogo min na jango finitigi bolo minnu sigira n'o bɛ wele ko force takuba u ka kow bɛna kɛ cogo di kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kɔnɔ ani jamanaw kɔnɔna la olu kumaw bɛna sɔrɔ u ka hakilina talenw kɔfɛ araba nata nka ŋunuŋunu kɔnɔna la jamana dɔw kɔni ko tiɲɛna ɛlɛ ni i k'a dɔn i bi bisimila maa ka jamana na i ka ko tɔ nege bɛ min na nka i ka ko tɔ nege tɛ min na k'olu na ji kɛ bidɔn na dɔw ko anw tɛna sɔn cogo si la ka taa ka kɛnɛ to irisikaw bolo olu kana i k'a dɔn yan kɛ u daga yɔrɔ ye ka olu jɔyɔrɔ minɛ u la k'olu ti jɛ n'o ye o b'a yira k'a fɔ jɛrɛ la hakilinaw bɛna kɛ fila ye nansara minnu bɛna fɔ an ka fɛɛrɛ kɛ an kana to kasi ka taa ten n'an y'a bila fasa ye min ka di irisikaw ye o na kɛ sabula u bɛna an jɔyɔrɔ ta o dun fana bɛna nafaba kumaniya o tubabu jamana ninnu ma o kuma a kɛlen don min ye Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ bɛ ɲini ka jɔya koro sa k'a kɛ diɲɛ sebatigiw yɛrɛ dama minnu bɛ taa ɲini na n'u kɛn bɛ ka Mali kɛ i ko fara ɲɔgɔn kan pari u mana jaabi min ta ko la an n'o ye nka nin bɛɛ la min nafa ka bon ye jamana faamaw k'a lajɛ diɲɛ ye ɲuman ye Mali ma o hakilinaw ka se ka taa waati nataw bɛna se ka o cogoyaw fana ɲɛfɔ an ɲɛna o lakanako kelen nasaratigɛw la an y'a ye k'a fɔ bibi na maa caman bɛ bi minnu y'a yira ko lakana min bɛ n'a b'a la ka kɛ u ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka dɛmɛɲɔgɔnya kɛ ni jamanaw ye jamana minnu bɛ yen n'u ka dɛmɛɲɔgɔnya gesew da tɛ jukɔrɔ olu bɛɛ ye laɲini ye bi maliden b'a la ka min sabati n'an bɔra o kɔnɔ an y'a fɔ ten k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana kɔnɔna la min bɛ tali kɛ karangada suwali nasaratigɛ la ko laginɛkaw ka douaniers ani Mali ka douaniers olu kɔni ye tɛgɛ di ɲɔgɔn ma teriya sira dɔ kɛ min na Mali yɛrɛ ka douane ɲɛma ye laginɛkaw ka douanier maa ɲɛma kɔni bisimila n'o ye sɔrɔ bosoli sabatibaw ye olu kɔni nana waati kunkurunin baara ɲɔgɔnyaw kɛ an ka jamana kɔnɔ hakilinaba minnu bɔra a kɔnɔ tile yɛrɛ fila o jaabi dɔw yera ka ban o ye k'a fɔ Mali douaniers ni laginɛ douaniers ka baara kɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔ k'a kɛ i ko jamana kelen waasa bolimafɛnw donni ni minɛnw yɛrɛ kɔni sɛbɛnfura ko ani minɛnw bɛ se ka taa ginɛkaw ka pɔri la danganaya ni nɔgɔya la cogo min na ani a bolimafɛnw ka se ka lasɛnsɛn ni k'u bɛrɛbɛrɛ ka don jamana fila ninnu kɔnɔ jatew y'a yira k'a fɔ camion 300 bɔɲanko olu sera ka latɛmɛ nɔgɔya la waasa minɛ ka ta laginɛ ka na Mali la ani i k'a dɔn sira minnu bɛ bɔ Mali la ka taa laginɛ o minnu jateminɛ yɛrɛ kɔni kɛra minisiriso min ɲɛsinnen don dugutaa ko pan ale y'o baaraw tiɲɛtigiya minnu na Mali douane maa ɲɛmaw n'a ka cɛdenw yɛrɛ munumunu salo kɛ ka se ka taa baaraw jateminɛ kɛnɛw olu o kanna na an y'a fɔ ten ko kununko tun ye arajo cɔaladon ye sabula min ye Mali kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ kunnafoni di jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ i k'a dɔn jamana jɔli baaraw la min ye k'a dɔn k'a fɔ fanga bolofara guwakulu sababa min bɛ yen ni o dɔ ye i k'a dɔn an ka jamana ɲɛmaayaso gouvernement jamakulu ka taa se i k'a dɔn wasadenw minnu ye sariya tabaw ye fɔ ka se kiiri tigilamaw ma olu kɔfɛ kunnafoni di nasira kow bɛna jɔyɔrɔ 4 nana kunnafoni di bolofara dɔ ye arajo ye n'i ye arajo ko fɔ a bɛ tali kɛ i k'a dɔn baara walew la a bɛ fɔ min ma sensibilisation éducation distraction ni i k'a dɔn kunnafoni di n'o ye ka se ka kumaso sigi minnu bɛ kɛ sababu ye ka lafaamuyali di maaw ma ka maaw kunnafoni ani ni ka maaw bila taabolo ɲumanw kan n'o ye ladamu nasaratigɛw ye ani ka se ka maaw yɛrɛ fari foni i k'a dɔn ni bilasirali foliw ye nin bɛɛ lajɛlen ye baaraw ye minnu bɛ sabati arajosow kɔnɔna la Mali kɔnɔna la arajoso hakɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ jamana faso Mali ta ani kɛnyɛrɛye taw bi
yɛlɛma cogoya cogo bɛɛ lajɛlen don n'u la k'a daminɛ arajo k'a da kelen bɛ kunno fɔ k'a b'o la ka danganaya de a ka cɛrin kɛnyɛrɛyew ka yaala wa kɛnyɛrɛye arajo cogoyaw ka ca fana a bɛ fɔ min ma arajo commercial ni o ye arajo minnu bɛ yen n'olu bɛ danganaya ka nafolo ɲini ni ka sanni feere baara dɔw kɛ o kɔnɔna la olu bɛ ka taa se diinɛ arajo ma ani arajo minnu sigilen don sigida cogoya la ani arajo minnu yɛrɛ bɛ yen n'olu ka baara bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛnnen don i k'a dɔn awa kunnafoni di lakika olu ni a ɲɔgɔnna nin bɛɛ ye arajo suguyaw ye an ka jamanaw kɔnɔ minnu bɛ baara la cakɛda sigira ko min ma haute autorité de la communication an ko min ma haki ale min bɛ nin kumaso kofɔtaw ani kunnafoni di sira wɛrɛ baaraw dala bɛɛ arajo yɛrɛ bi sɔrɔ ka sigi dugu kɔnɔ cogo di ani ni arajo sigira ka de charge jumɛn m'u bolo u kan ka baara kɛ danganaya minnu kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen sariyaw latigɛlen nka jatew y'a yira k'a fɔ an bɛ don min i ko bi gɛlɛyaba bɛ baara ninnu kɔnɔ a ma sɔrɔla k'a fɔ arajo yɛrɛ kan ka dala bɛn ni taabolo sariya minnu ye arajo baaraba ni arajo tigi caman bɔlen don hukumu kɔnɔ k'a sabu kɛ dasago fɔ ani i k'a dɔn anw bɛ se ka nafolo sɔrɔ cogo di hali n'o bɛ kɛ ka kuma di maaw ma olu ka maaw ɲɛnamini ka kalo ni bisibaza tigɛ o baaraw jate minɛlen nka arajo ni kunnafonidilaw ka ɲɛmayaso minnu bɛ olu bɛ wuli ka jɔ la ɛlɛ ni arajow bɛ se ka bila u ka hukumu ɲuman kɔnɔ cogoya min na o baaraw ka se ka ci di yani an ka bɔ kibaruyaw kɔnɔ an y'a dɔn o ɲɛnamali baaraw ɲɛnamana Mali fan caman fɛ kunungo minnu na an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin arajo caman ma ɛlɛ ni an yɛrɛ ka denmisɛnniya kunnafoni daminɛ ni sisan cɛ an ye garisɛgɛ sɔrɔ ka baara kɛ arajo minnu na a dɔw la ni an yɛrɛ kɛra a cakɛla gansan a degedenw ye ka kɛ cakɛla gansan ka kɛ i k'a dɔn ɲɛma mangani ye ka kɛ ɲɛmabaw ye fɔ bi ka se bi ma an bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin baara ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma waasa ka bɔ kibaruya ta ko fɔlɔ kɔnɔ an y'a fɔ ten groupe renouveau ale maa ɲɛmaw k'a daminɛ tutigɛbaw ni bolofara ɲɛmayaso bɛ maa minnu bolo olu ni renouveau cakɛla bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn ye kɛ kunungo min ja kɔni filɛ aw ɲɛkɔrɔ ɲɔgɔn ye mun bɛ tali kɛ ka baarakɛlaw wele ka sigi ka hakili jagabɔ kɛ baara taabolo kɔrɔw bɛ cogo di gɛlɛya jumɛnw bɛ yen ani fɛɛrɛ jumɛn jateminɛlen don gɛlɛyaw la ni an ye mun ni mun kɛ o bɛ se k'a to gɛlɛyaw ka duga ani baara hali bɛ a ka sankɔrɔta maaw kana fɔ i ma i sama ka tila k'a fɔ i sɔsan renouveau a y'a jeniyɔrɔ fin kunnafoni di cogo sugu bɛɛ lajɛlen la Mali kɔnɔ bi i k'a dɔn a bɛ fɔ min ma nansarakan na maintenir le cap baara bɛ se ka to senna hali bi cogo di waasa hali bi sanayɛlɛ bɛ se ka sabati ka to kulu legelege sanfɛ kibaruya di nansaratigɛ la o baaraw kɔni sabatira min ye k'a dɔn laɲagarili ni jonjo dɔw dira kɛnɛ kan minnu ye cakɛla fɛn o fɛn bɛ renouveau kɔnɔ min bɛ wuli ka jɔ min na i k'a dɔn k'a daminɛ su ani tile ni sɔgɔma joona ka bɛɛ ka baaraw jate minɛ ka bɛɛ waleɲuman dɔ hakilinaw ta ka ɲɛsin bɛɛ ma ka tila ka wele bila bɛɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la min ye cakɛlaw ye u ye hakilina in kanu kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ a na dɔn k'a fɔ filɛbaga wɛrɛ bɛ kɔɲɔmuso la min tɛ a cɛ ye wa nin ye laɲagarili fɛɛrɛ bolo sigilen ye min b'a to hali bi maaw bɛ dɔ fara cɛsiri ani jiro ja o kan saga 43 coyi o bɛ i k'a dɔn jamanakuntigi Asimi Goyita ani a furumuso ka denbaya la fɔ ka se i k'a dɔn an ka jalatigiba fɛn o fɛn bɛ bi i k'a dɔn minnu cogoya yira kɛnɛ kan fanga dafiri la ani minnu bɛ dogo la n'olu bɛ jamana maracogo fɛɛrɛ bɔ k'a di dugukila fɛ o tuma olu de bɛ ye su fɛ dugukila fɛ araba kojo waati nka an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ saga ni waati hali n'u tɔgɔ bɛ to dugu la k'a dɔn u ni cɛsiri fasojɔ baara la Fanta Tumota wulikajɔ fɔlɔ minnu sar'o la ka fara ɲɔgɔn kan renouveau matin kɔnɔna la sɔgɔmada joona na o ye nin ye baara in ani gasi tɛ ban ni mobili kɔnɔ i b'a dɔn ko b'a la n ka juru b'i la fɔlɔ mobili ma wuli ka ban a bɛ se ka i k'a dɔn gɔngɔn kɛ walima a bɛ se ka o bɛ dépend i tagacogo la n'an tɛmɛ dɔ se kɛra maa o maa ma kunnafoni nasaratigɛ la an b'a fɔ ko an bolo fila b'an kɔ k'a jira ko an burankɛ yɛrɛ n'a nisɔndiya bi jango robe bleu min y'i la bi ni fana ye Saint-Valentin sɛmɛntiyali ye ka ɲɛsin o ma ko n'a tagabolo don don bɛɛ ni a dugusajɛ kan don donc ye 14 février de ko ye sɔgɔmada in na Amadu k'i fo donc kibaru ta ko fɔlɔ o tun bɛ tali kɛ na baara kɛcogo ɲɛna Sori Ibrahim Diallo an bɛ kɛnɛ to ale bolo sisan Sori mana kɛ Bamako sigida mun na a ye jateminɛ minnu kɛ k'a daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 5 ka na bila sisan na an n'a bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ anw ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Batɔma Kane ye Batɔma i b'a lajɛ ni Sori ka labɛnw sabatira an ka se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ